ni tɔgɔ Ne ta y'a mɛn o. na ɲɔgɔn dɔgɔya I bɛ ka nɛni dɔ ye ko kalabantiw de don ko mɛ k'an bɛ mun fɔ tu as dit ça mais i ka micro dayɛlɛlen don i t'a kalama quoi tu vois. non an tɛ ka taa fɛ ne bɛ fɛ c'est ne bɛ fɛ pas an ka grave kuma autant ne bɛ fɛ an ka kuma problème suratu rahman de kan. anw lamɔna tolérance la toro an y'an yɛrɛ lamɔ o togoya la et puis ça c'est une différence quoi e bɛ n'i jɔ togo di mɔgɔ dɔw bɛ yan u bɛ se ka kɔrɔ ni ye i bɛ nin kuma sugu fɔ Mamadou. Non, ne m'o fɔ dɛ. Bon, Mamadou avait qu'à insister sur Rahman quand Mamadou. En tout cas question dɔw bɛ ne fɛ kɔfɛ ni mɔgɔw tɔw tilala an bɛna taa n'a ye. Surah Rahman kɔnɔna la verset suratu 55 verset ka daminɛ 1 na ka taga a ko ko le tout miséricordieux il a enseigné le Coran, il a créé l'homme, il lui a appris à s'exprimer clairement. Le soleil et la lune évoluent selon un calcul minutieux. Et l'herbe et les arbres se prosternent. Et quant au ciel, il l'a élevé bien haut et il a établi la balance afin que vous ne transgressiez pas dans la pesée. Ainsi de suite, Katara. Amsaka Baroko Ronika Donia. Afin que vous ne transgressiez pas. Oui. C'est qui le tout miséricordieux, comment on appelle Mohamed? Le tout miséricordieux. Oui. Allah. Ouais. Qu'est-ce qui prouve que c'est Allah? La version arabe dit quoi? La version arabe dit Ar-Rahman, c'est pas ça? Oui, Ar-Rahman. Ar-Rahman Allah mal Quran. Ar-Rahman, tu sais que ça dit c'est plagiat de Amon-Ra en Égypte antique. Ça c'est selon vous. Ok, très bien. Bon, selon toi, prouve-nous que le tout miséricordieux qui a dit ici c'est Allah. Le tout miséricordieux, parce que ni miséricordieux il est décortiqué qu'à science à koro ereta ou hine follow hine massa. Prouve-moi que il s'agit de Allah alors. Allah de donc Allah a qualification de do Ar-Rahman abe wole oula amba wole oula a qualification do oui. Très bien. Hine massa. Hine massa. C'est selon toi ou bien tu as une preuve de ça? Selon tous les musulmans, avec le Coran qu'on a dit en matinto. Arama, mais voilà la preuve où les musulmans prennent cette preuve-là. Dans le Coran, oui. D'accord, où est-ce que le Coran dit que c'est tout miséricordieux qu'Allah? Lorsque le Coran? Où est-ce que le Coran a dit que le tout miséricordieux là? Surat 55, verset 1. Il s'agit de Allah. Ici, c'est d'Allah on parle en fait. On dit Allah n'est pas le divin, il n'est pas le créateur, voilà, et le Coran, voilà. Donc toi, tu viens de dire, Surat Ar-Rahman, tu as insisté là-dessus. Oui. Tu as dit tout miséricordieux. Nous, on sait d'où sort le mot Rahman. Ça montrera plagié en Égypte antique. Et Coco, il s'agit d'Allah. Donc, au prévouti-boulot déjà, pour quand même avancer. Bon, maintenant, Ar-Rahman, Allah al-Coran, le tout miséricordieux a enseigné le Coran. Tu sais que ce n'est pas lui qui parle ici. C'est une personne qui parle de lui, au troisième personne. Oui, au troisième personne. Voilà, donc encore une fois, ce n'est pas lui. Le Coran n'est pas la parole d'Allah. Maintenant, Coran est-ce qu'il est bon? Le prophète n'a pas vu ça, il n'a pas certifié ça. Coran? Oui. 114 surah Bolognier. À rassemblement. Voilà. Ka fara ɲɔgɔn kan. O de ma kɛ a ɲɛna. Sinon a bɛ jigin ka na d'a ma wagati min na mɔgɔw tun bɛ yen nɔ dɔw b'a durusi. Dɔw bɛ yen nɔ a bɛ sɛbɛn dɔw bɛ sɛbɛn feuilles kan. O maralen b'u bolo yen nɔ. Ko a rassemblement ka fara ɲɔgɔn kan donc ka kɛ kitabu kelen ye o ma k'a ɲɛna. O ma k'a ɲɛna. Voilà n balimakɛ a ye ordre di jɔn de ma ko a ka kuranna rassembler ka kɛ k'i gafe kelen ye ka kɛ 114 surah. Ni sera ka à ma ordre dit. Merci beaucoup. Donc là, c'est une sincérité quand même. Donc il va donc, il faut qu'il y ait à Saya Kofe, Maoul Sorona Maoula, qui ont eu une volonté politique. Ils se sont concertés qu'à faut maintenant, c'est ça. Parce qu'à travers Asso Sorla Moufé. Non, parce que là, tu n'as pas fait son avocat, on est en train de dire les choses telles qu'elles sont. Ah, d'accord, on y va. Maman, wa akala la diadji, ama ordre dit, koko kitabu nadje kake gafe kelenye. Aye mune fo ko krona ni ko la dien ani karani ko be oludema les entités qui ont parlé il a dit ça ça incombe qu'à lui.
Oui, pardon. Un million de femmes pour que moi, je familier. Donc, en fait, à ka prophète, à ka ala, on m'a ordi qui m'a quoi ka corona kenyon kan, kala jen, gaffe keleye, là on est d'accord. Donc, ma breu la saya qu'on fait, ou de ka politique ta ka code blanc en place, pour ka ni à la même info nyana. C'est ça on appelle l'islam politique. Bon, Dina, c'est là en fait. Ouais, c'est en fait comme la fois là, c'est là tu as mal aussi était en bas. Par la guerre, par la conquête, par l'épée. Oui. Bon, et ni bokolo tche, dali mari mi e betu dan. On est à fin de discours d'Oma, au Lucana, l'écho de Aoma Diagoya franchement, Moya Bolo Rema, avec son mawa. Mais Amad, ama faut qu'on a moro kelete ou. Abenya fa onyana de ko aukana aukwa douala. Sharti sabade kumala. Aube na de abenya fo onyana. Kafoko a an kume kunfiya la, an kume nin kojugu nuna. Mais dani masa hinena ana aye chiden do chi amaka sira di umaka foko an ataka nin sira enfe nin sira ne kai an nin de ke. Maintenant an ya kele damne de pa yere faso la. An sera an faso la mo munun bana nye an sera olula. Maintenant si ça non an fleni an na aw kama akona do ala ka sira kan. Na aw sona salam lafia na ko kata la kaba ko dine reke abse ka ko dine ke me abe impôt sara parce que dugu mina to aw ne taya la aw ne bina dugu in garder en kan ni kele bina aw kan ni fenkera donc abe impôt musara be ke kan ga soldat entretenir na ma so o ma pamna de kele be wajibi aw ka wani kele fana kera aw kan na u minana aw be islamé wa sharia kono kuma nyana ça ni saba de kuno ouais je vois que Moussa saba ni do Karama mathématique il faut le de mouiller là ça devait être quoi nyana de quoi dit donc par rapport à comment nous connaissons Kabiko d'aller m'a fait fort bon franchement oui Vas-y, faut être à la mer. Il faut le chez moi, il est ta. Folie biye. Il faut ne b'a fait qu'à ouais vas-y voilà je vais la question ne b'a fait mon fo Mamadou fika do ka fo ko religion musulmane c'est oye arabu ka identité de do ko arabu ka comportement kan ou comporter choko mina o de bu ka livre kono e ma fa me comportement fa be loi fa be livre kono arabu de taro abe loi be arabu de concerné et ma famille bon religion c'est une identité aka juguno ere quoi identité ou ka identité de quoi c'est pas ebi wolo arabu yala mais après islamia be collé là et puis yé voilà abtani ñoy quoi mais farafin ka wolo farafin yala ka ta islamia collé là atani ñoy quoi ça peut pas fin kele on te quoi ça be fait forata ko ka jaga anga farafina ya ka foko donc meta baga jamana doma ko jagu ya kibi ibi jaga sara ou bien ubina okele et anga bolisono kumbe utafo mwoche jagu ya bolison bolison we kabila de mwote jagu ya ka foike bebe munke diye mais be boyene no ataka bon avec munke ta ni arabu ta de arabu ka identité de islamia bon fa ko de donc quoi il faut les ne sona iga kuma ma o arabu ka identité de do ni sonoma kuma bana quoi ni ko identité arabu ka identité do ça veut dire que ay mais e ka identité te sonoma foloma farafin ka identité te islamia mais iko mi I pana yoron do kuna wakati yoron do souligner ka fo ko kira klela ko kira kumbe afo ni wayu jigina kan akumbe sebe feyu kan akumbe sebe gabakuru nga ou bien bagulo kan quelque chose comme ça ntaroni ani akiba a do wa drusi fana maintenant 70 qui date de l'époque du prophète quoi croné si obe Turquie musée qu'on a là o ma seben prophète clé là ça ramogo go yiko ko bagulo 70 gabakuru 70 ngi kana no o do de ye
olu ancien olu manikiri ancien be no o kelengele nu be no alsa akele ni na akele karamogo anga Turki anga mesa yapa golote no sebeni be munka gabakurunti ko sebeni boka kurane farala nyogon ka sebe karamogo usbili afinyana choka na soso choko tala kurane ka fara nyogon ka sebe ama ke kila nyana wa ma a valider na ya soro we ya soro yoro jume ka sebe sisan no mum flambulu sisan we ya soro chugudi ka sebe napse ka jate don infonyo ka o de ka fo nyana donc ma fabrique Ousmane uko Ousmane na mende anga nyongo na mendron kwa ima fo ko do be na trana don na me nyongo fam kwa uko Ousmane de afara nyongo nga wa ibado ko Ali Ousmane nga écriture ma ya ibo kala ma folo kila ko tede Ali Ousmane nga écriture te no dien ko no Ousmane ka écriture ko Ousmane bolo no fle na te uko ni afo ko Ousmane ye kurone fara nyongo nga wa ko Ousmane kele fe na o menera ko kantike karamo ya famu mo mi kurone se ko menera ko faka ouais, fitna parce que fitna donna ko konna la trouble de donc quoi trouble de la ko konna la discernement côté non on de kama ou bana ka réfléchir quoi ou na on tekele quoi ou be émotion de kono ya fa moi mo ko mi kurane se be ko mi na ko kantike o la e ka na question de poser ire quoi ça les fait be kera pour que frafin ye ka ele me frafin ko niet ante son anyetele abina fo sta ne kana sisa no kana kamitia ta sisa no ka kamitia gafe do sebe ya famu ugane mina kane faka sisa no depuis mo ko nga fendo réfléchir quoi ku hakili bo kasola ka fo sebe mungu manga sebe wa ou bien joyoro ko kele de kumbe wa ou bien qu'est-ce qui s'est passé les gens joyoro ko kele de kumbe karamo o bele était réfléchi eta do ka fo ko kira ko ka keleke kira joro no fe ke eta do de po yoro la ka fo ko munu me kelela uba do ka fo ko kira inko ama ko ala ka chidente eto famu toujours ali before anga ça dit que il faut qu'on vous fasse un dessin kura be sa 48 heures ke Chouma do kele de kera folo ya fa moi de po o yoro la folo kele de wuli la folo kira si c'est sergo problème nana parce que ala mo yoro développement dit ka fona tara ni ko fe mais parce que fait digina ka ba tien digina ka ba ala ka bazi o de tien digina ka ba tant que ni tien ba au bulo ka ba to be au hakili le bulo ka la successeur côté et ou te moko ye wa o ko te ka foko ala de make wa ay moko mon black na e bo remplacer choko jumena ame présent succédé ni présent do sara ame do la placer là parce que on est présent si o tara madonga ara madonga re ga hakili na to ya mais bien sûr mais ala ye moko musike e be o remplacer choko jumena au be kele ko placer no fait on be kele ko placer no fait choko jumena na te no ala ku makobe muna kirabulu abe timundo ada kadamna adamine la foka na se alabama na sera alabama na te no sisa no chimbe au bulo no abe fato domina abouakar nale keneka na me bani ya plus bila ala kuma abouakar kuma kona au dalendo appuyer toi tu es d'accord que quelqu'un qui a placé en fait tu trouves ça normal c'est ça moko ka famu chuba tekele parce que absaka que ni ka saba question là toi tu trouves normal ala yi moko musiki kwa ke kiraye o salé moko munu islamé yere de kafiru côté de moko munu islamé ku dalino islamé ala ou dalino ala kula o luka quelqu'un au place non fait toi tu trouves ça normal non c'est pas normal alors on me ne ko de nyafinya na o bebe aramadia tabia de konna la ne ko de finya ngoni ye moko ko de bena jamfa ay karamugo me fe ka mun finya na pour que re islamé to de e ka kereke kila kunturu place non fait i ba do yoro la ka fo ko aka keleke aka kerefe sigu de u kumba do ko kira ko intechi ay faut ça ou te son à quelqu'un placé non fait faut ça ou kundale no ala de maintenant si ça non quel nana sera mun no fait c'est qui est le plus méritant pour pouvoir guider la nation mais est-ce que eklobi mais est-ce que comment va faire est-ce que toi est-ce que tu as réfléchi yani ka kuma ça dit que mo mi kiraye ala ye mo muchi islamé de e be wuli ka kele ko place no fait ko jumena ko c'est qui est le plus méritant ala de méritant choisi wa ou bien au magnifique munu kundale no kirala au munu kundale no islamé ala au munu ya mantonye au munu ya ala domba we au de be wuli ka nyogo fora kira place no fait au c'est ka fo au nyana to jumena ka au daro ka chide ala ko ala yo chika au daro la
auta fama ali biko ni moko ko de mo amunu me keleke ala ka chiden place no fait de ala de moko do sigi ka ke chiden o sale wula ka nyogon fora ka nyogon kantige ka jeli bon o place no fait kala moko ebe fe ka fo an nyana ka fo ko au comportement kalibi côté moko ko ye quoi les plus méritants ala de bo donwa ou bien moko de kango don ah mais ala na chidi moko mable ou là parce que donc oui il devait à choisir ça comme ala te chidi blé ou bien choisir ça ou le pas ala kuna ça na mais ça olu yɛrɛ b'a choisir sisan non mɔgɔ min bɛna kɛ kira nɔrɔbila ye sisan o tɛ wa donc o décision b'olu de bolo sa o de bɛ mɔgɔw bolo sisan tiɲɛ tɛ awɔ mais karamɔgɔ e t'a dɔn o depuis o yɔrɔ la k'a fɔ ko nin ye mɔgɔ ko de diɲɛ yɛrɛ bɛɛ tɛ mɔgɔ ko de ye kira ko ye mɔgɔ ko de ayi diɲɛ yɛrɛ tɛ mɔgɔ ko de kira ko tɛ mɔgɔ ko de kira ye adamaden de ye o a bɛ fili a bɛ adamaden de don i n'a fɔ an bɛɛ cogoya a bɛ fili ko kɛ i n'a fɔ adamaden normal tɔ bɛɛ danna cogo min na sauf que ale ka directive o bɛ sɔrɔ ala de fan fɛ ala ye kira yɛrɛ cadré ala ye kira yɛrɛ cadré a maîtrise kuranɛ kɔnɔna la a ye kira yɛrɛ cadré a maîtrise mɔgɔ ko dɔn sa mɔgɔ ko ye fɛn de ye e ni ne ka ko de ye mɔgɔ ko ye mais n'an donna ala ko kɔnɔ o y'an bɔlen mɔgɔ ko kɔnɔ ni ala ye ci o tɛ mɔgɔ ko ye ni ala ye ne ci o tɛ mɔgɔ ko ye ni ala ko k'e ka kuma o tɛ mɔgɔ ko ye ni ala ko k'i bolo kɔrɔta o tɛ mɔgɔ ko ye a bɛ fɔ o de ma ko révélation n'a fɔra ko divine o kɔrɔ de k'a bɔra fɛn yɔrɔ ko fɛn mun tɛ maa ko ye o de kama a bɛ fɔ aw ɲɛna ko kala ka di dɛ karamɔgɔ kira ko tɛ mɔgɔ ko ye ciden ko tɛ mɔgɔ ko ye a bɛ fɔ o de ma ko c'est divin o tɛ maa ko ye quoi non mais karamɔgɔ e t'a dɔn e tɛ fɛ ka lamɛnni kɛ a divin ma yɔrɔ côté ta o ye rapport mun bɛ ani ala ni ɲɔgɔn cɛ mais rapport wɛrɛ b'a ni hadamaden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ mɔgɔ ko to yɔrɔ kɔnɔna la karamɔgɔ k'a kɛ ciden ye o tɛ mɔgɔ ko ye mɔgɔ ma kɛ ciden ye an bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna i bannen bɛ k'o de faamu ka kira kɛ k'a kɛ kira ye o tɛ mɔgɔ ko ye o tɛ mɔgɔ ko ye mais kuma la lamɛnni kɛ e tɛ ka lamɛnni kɛ o de kama i bɛ hors sujet la toujours parce que tu ne veux pas écouter i bɛ émotion kɔnɔ c'est-à-dire débat la émotion place tɛ débat kɔnɔ il faut laisser l'émotion i ka silamɛya émotion ye o to ye i tɛ misiri kɔnɔ yan nɔ i ni mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na yan mɔgɔ minnu n'u kunkolo b'u kan de la mɔgɔ minnu n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ anw tɛ émotion kɔnɔ dɛ n'i ko ko ciden ko dɔrɔn i bɔra mɔgɔ ko kɔnɔ o kɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn dɔ de y'a ci mun ka bon ni anw ye ko mun ye diɲɛ dan ko de y'a fɛn sina ci o sale e tɛ se ka kɛlɛ kɛ o place nɔfɛ k'e dalen don ala ko la o tɛ se ka kɛ quoi ni ala ye ne ci ne tɛ yen don o don ni kamitu wulila ka kɛlɛ kɛ ni place nɔfɛ ko ne tɛ yen nɔ dugukolo tɛ yen nɔ an bɛ kɛlɛ kɛ a place nɔfɛ fɛn fɛn bɛ kɛlɛ la u bɛɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko ala ma ne ci siga t'o la quoi n'u b'a dɔn ko ala bɛ ne ci n'u b'a dɔn ko ne ye ala ka ciden ye ne taɲalen ne soma yɛlɛmalen u tɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛ kɛ ne place nɔfɛ bon nin bɛɛ de ye exemple ye k'a fɔ aw ɲɛna mais farafin ko de ko f'i k'a fɔ i da kɔnɔ f'a ka sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ de ko nin tɛ ala ko ye nin ye mɔgɔ ko ye pour que olu ka da la mais olu tɛ se ka idée critique kɛ olu yɛrɛ tɛ se ka analyse k'u yɔrɔ ye ko f'a ka sɛbɛn kuranɛ de kɔnɔ ko nin diinɛ in ko mɔgɔ ko de don quoi ko mɔgɔw de y'a sɛbɛn karamɔgɔ an ka réfléchir quoi ka kɛlɛ kɛ kira place nɔfɛ hali bi aw ko ka t'aw ɲɛ yɛlɛ non n bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan nɔ ne sɛgɛnna dɔɔnin quoi parce que farafinw ka ko tiɲɛ na solution tɛ ne bolo quoi aw folen don a solution de dɔ bɛ yen i b'a ka karamɔgɔ dugukolo i folen don la pédagogie la patience et la science i folen don i kuma da aw sen nɔ kuma ɲɛna kojugu ni mɔgɔ ni ala ko dɔ yɔrɔ n'a ko n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka sera prophète kɛ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka prophète suit parce que a fɔra ko ala ko de maintenant sisan mais n'o sara ni mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ k'o place nɔfɛ ça veut dire que ala ko tɛ normalement ala kan k'a remplacer ou bien ale tatɔ ala kan k'a fɔ a ye i tatɔ i bɛ nin bila i place la mais ale m'a fɔ mɔgɔ si ka bila place la a m'a fɔ mɔgɔ si ye kuranɛ dilan a m'a fɔ mɔgɔ si ye kuranɛ fara ɲɔgɔn kan parce que a ma ordre kuma ma di o a ma foyi di a tatɔ ko ça se peut que ne bɛ taga mais n ye ala kumakan to aw bolo ani kuranɛ to aw bolo a tatɔ awɔ n ye kuranɛ to aw bolo
aga serment aga dernier serment là. Non, ale be wati mina ale te kuranɛ yɛrɛ dɔn quoi. Ale be wati mina o y'a sɔrɔ kuranɛ tɛ ale tɛ kuranɛ dɔn. Kuranɛ dilan ale kɔfɛ de. Ayi. Ci minnu nana di a ma kana ngo de ye kuranɛ. A farala ɲɔgɔn kan kɔfɛ de. A farala ɲɔgɔn kan de. Mais sinon a bɛ yen nɔ a jigin ci ka min donna da n'a bɛ ka fɔ mɔgɔw ye a kɛrɛfɛ mɔgɔw ɲɛna yen nɔ o de ye kuranɛ ye. Bon yɔrɔ bɔ ni ye ci ninnu yɛrɛ jateminɛ quoi ka bɔ foi yɛrɛ kɔnɔ quoi k'a ka kuma ninnu jateminɛ k'a cira ci minnu na quoi i bɛ sin k'a faamuya ko mɔgɔ kumaw dɔrɔn de don quoi a n'a muso min nana fɔ ko a fa banna k'a bɛ taa bɔ a fa ka bannikɛyɔrɔ ni muso in taara n'a ye jɔ muso minɛ ka don muso in ka so kɔnɔ Safiya de tɛ yan maintenant sisan n'a ye muso minɛ ka don Safiya ni Safiya seginna ka taa sɔrɔ jɔnmuso b'a ka so kɔnɔ Safiya kumana fɛ k'a fɔ ko i sɔnna ka nin kɛ ne na ka ne ka jour la ka jɔnmuso ta ka don ne ka so kɔnɔ bon maintenant sisan olu hadisi kumakan sanu olu tɛ minɛ ne lamɛn sa ni hadisi kuranɛ tɛ se ka taa ni hadisi tɛ o to yen kuranɛ tɛ se ka taa ni parce que seli cogo a si tɛ kuranɛ kɔnɔ fɛn si tɛ kuranɛ kɔnɔ i m'a fɔ tahiya tɛ kuranɛ kɔnɔ foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ hadisa dɔw bɛ yen olu sanuma tɛ mɔgɔw de donna a ko kɔrɔ pour que ka tiɲɛni kɛ d'accord mais e bɛ se ka hadisi sanuma ni sanumabali e b'o o différence ye jumɛn e b'o dɔn cogo jumɛn e yɛrɛ parce que aw t'a validé o a validé yɔrɔ la aw tɛ yen o y'a chaîne de transmission oui mais aw t'o dɔn dɔnnikɛlaw b'a ta o de kan mais sinon hali kɔsa in na sisan nɔ magakaw yɛrɛ filɛ nin ye ils sont en train de remettre en cause beaucoup de hadiths i ye kuma minnu fɔ nin ye a bɛ Bukari kɔnɔ a bɛ Muslim kɔnɔ mɔgɔ si tɛ Sahil i ye hadisa min fɔ nin ye Alfuseni hadisa sanuman de don n'a bɛ fɔ ma k'a sahalen don a bɛ Muslim kɔnɔ a bɛ Bukari kɔnɔ donc à un moment donné Mamadou il faut arrêter voilà bon e ka nin kuma ninnu yɛrɛ jateminɛ maintenant sisan a n'a muso a ko muso ma a y'a fɔ muso ye ko muso kana kuma fɔ mɔgɔ ye muso taara ka taa fɔ muso tɔw ye u nana kuma kɛ min ye a dɛnna ka bɔ ka taa kungo kɔnɔ a seginna ka na dɔrɔn a y'a fɔ ko k'u ka to dɛ ko Ala ko a bɛ se k'u remplacer ni muso ɲuman ye muso min cɛ ka ɲi muso min jɛlen don muso min ka jan n'u e ka nin kuma ninnu e cɛ nin kuma ninnu jateminɛ sa e ka nin kuma ninnu jateminɛ ça veut dire ale yɛrɛ de bɛ verser u jigi quoi ça veut dire a bɛ taa il était intelligent quoi ka tɛmɛ o wagati mɔgɔw kan quoi parce que a bɛ taa munumunu sɔnni dɔrɔn a bɛ na ko non parce que n'i Ala fɔ mɔgɔw bɛ siran quoi o la a bɛ na dɔrɔn k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka kuma dilannenw de don quoi Ala ka ci ka n'o ye Ala y'a muso non Ala ka ci Ala bɛ se ka taa a ye mise en garde de di muso ninnu ma k'u kana kira tɔɔrɔ awɔ sa mais Ala bɛ taa da don mɔgɔ dɔ ka muso a tila ka exemple ta ka d'u ma muso a ye diɲɛ muso naani diɲɛ muso ɲɛnama naani ta k'olu ka exemple d'u ma d'accord mais écoute-moi Allah omniscient omnipotent oui o de da bɛ don muso ko kumaw la quoi kira ka muso a bɛ muso fo ka di kira ma a bɛ muso ɲini ka di kira ma mais comment tu peux imaginer a b'a fɔ kira ka Ala lamɔden muso furu Ala ka directive de kɛ a b'a di kira ma pour que mɔgɔw ka exemple ta quoi directive de don mais Ala ka puissance bɛ fɔ cogo min est-ce que puissance est-ce que Ala est puissant wa d'accord mais est-ce que Ala bɛ tile d'an ma Ala de ma tile d'an ma o yɔrɔ daminɛna depuis ani Adam a bɛ Adam mabɔ a la wagati min na a bɛ Adam mabɔ a la wagati min na a ye cikan jumɛn di Adam ma a ma fɔ a ɲɛna e ni ka descendance aw bɛ jigin yan nɔ de n'aw filila tuma o tuma n bɛ mɔgɔ dɔ bila ka na o bɛna sira di aw ma ciden ko in ye sira yirali dɔrɔn de ye o ka sira yira adamadenw la a bɛ taa nin fɛ nin de ka ɲi nin de man ɲi a bɛ taa nin fɛ o dɔrɔn o de don sinon ko wɛrɛ tɛ o. Adam jiginna yɔrɔ jumɛn ni Adam awɔ Adam jiginna yɔrɔ jumɛn Adam kun bɛ min Adam an y'a ne yɛrɛ y'a ɲɛɲini cogo min na k'a dɔn n yɛrɛ n ka certitude ta k'a da yɔrɔ min kan o ye indien fan de ye d'accord a tun bɛ kan jumɛn de fɔ Adam jiginna ni kan mun ye Adam kun bɛ kan jumɛn de fɔ bon nin kan minnu filɛ nin an bolo diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ sisan nɔ ninnu tɛ ne yɛrɛ ka faamuni na n ka ɲinini kɔnɔna la n ka faamuni na nin kan ninnu tɛ question mais i b'a kan dɔn Adama tun bɛ kan fɔ i b'a dɔn a tun bɛ kan jumɛn fɔ o de bɛ ka ɲininkali k'i la Adama tun bɛ kan min fɔ awɔ non n t'o dɔn i m'a ye couleur jumɛn kun don u ko ko finman kun don bon i m'a ye u ko bon karamɔgɔ nin bɛɛ la aw t'a dɔn ko nin ye mɔgɔ ko de ye mais mɔgɔ i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn dɔ de fana fɛ aw t'a dɔn ko nin ye mɔgɔw ka invention nin ye mɔgɔw ka patapatakanw de ye mɔgɔ bɛ fɛn sɔrɔ
Il me fait sur le fin de l'effet. Uko. Ala ko ire tse ka nyefo kuko. Uya fo nga nyini nuna nyini ni jumeke ka foko adama ngbe endi jamana. Diga mi nyini ngemi. Horo nya kono, dambe kono. Horo nyini ni jumeke qui démontre que Adam kumbe end. Nya damine magore nya finyana nya damine Qur'ane de la nya Qur'ane kalan. Ka laje ka kuma kan analyser ka laje. Et au fur et à mesure, la curiosité boyana, je me suis intéressé aux autres religions pour essayer de savoir un peu, essayer de découper, de savoir un peu la réalité, ça vient d'où exactement. Abe source du même on a ko Adam jigna end. Adam et Eve ou jigna end ou kumbe end. Aha. Obe livre kononye livre munu soro. Nous ça ya nous fnakila, c'est des imminents savants, des oulémans. Nous sigi. Ka religion nous bêta, ka be comparer on a ka l'origine de l'humanité. On a humanité ala karamo kananga temps perdu ça ou les mots on fait on beto un sacre eni mo ko be kuma la ibu don floa. C'est tu sais où tu es. Ini mo ko be kuma. Maintenant il ka susu tami ya ta livre du même kono a référence du même a fanya na dro ka foko adamani evu ko nous ko c'était un de bon, Tabari ga chronique qu'on a là. Il y a les chroniques de Tabari, histoire des prophètes et des rois, de la création à la dernière révélation. Nyata o konna là. Nyata Tabari de kono. Tabari konna là, l'histoire des prophètes et des rois, de la première création à la dernière révélation. Ko unana chogo muna unana nasira mufe mouye à la motiver na ejenda. L'existence même a commencé par quoi? On vient d'où? On va où? Quelle sera la finalité de tout ça? Ah Tabari, ambi bla grand bagangwa iba afficher Tabari a fo yorom na ko adamani awa kumbe end de quoi. Iba afficher dron amba kala nyoko fait quoi. Ciao. A livre bibuloa. Livre mbe dalen flene mbulo koro ya no erere 600. OK, vas-y avec page na numéro. Il me la caméra tu aka ou bien iba kala ngala me. Livre flene chronique de Tabari ya flene. Ah avec yoro jumena ko adamani awa ko c'était des ou me end. Me fait ko yoro de quoi. Bon, tout de suite comme ça. Qu'est-ce que je veux dire? Allô? Oui. Allô, Atlo Bena. Ouais, là. Voilà, tout de suite, comme ça, Ninkomba Paji, Ayoro Nini 600 kana Fouye. Nanana Galon Tigre Aouye. Pas voilà. On sait qu'à fin dans l'immédiat tout de suite. Est-ce que toi au caméra il ka inanimum foni il toi ka iba me tu dis tous les savants inanim kro. Non, c'est moi tout le monde ben son akan quoi ben ça veut dire tout le monde est d'accord. Même c'est que son fait ma tu dis c'est ko ira. Taka mo ko ta kono dron. Savant munu sona makati na un droit taper dron. Ni ko inanim te nyinim. Abina bosa ne ko be sona fait mo ma obenyine a. Ebika nyine tika yi ebika foko ko tous les savants sont inanimes te nyini nkaramgo personne no fait mo ma o te nyini quoi ni aye ka nyini de iba soro mo kele ne afo peut-être ou bien mo ko fla mais ni ko inanime o koro di ba taper dro iba ya be yi quoi o te nyini quoi inanime te nyini quoi personne no ka foko clé te nyini quoi ya fa moi donc inanim koro de ka foka abaya dungwa ça dit que presque personne doit ma quoi inanim koro de à l'unanimité au koro de ko mama soso quoi bébé mama soso ah wow. Oh mais né yo faut être cassé ko la bosse c'est cramgo il y a un problème à un moment donné il faut que yanga kuma contrôler quoi on est quand même des personnes voilà on est des adultes tout simplement on est des responsables.
Donc, ni man endu be plenty positive parce que endu majorité kata ka gafe do ta ka fa ko lu bemba dila endu fe ni man na ko donc awbulo adon jigina yoro jumela wala non ambolo sisa adon ziri ne quoi amo famia quoi adon ziri donc awbulo ko damne na chugudi ayi jo ambe adon nyefi folo quoi nyananga bo adon kono voilà adon jifu ka ziri ne jifu de ko kuluka jenyo chugula ko bebora chedo ni musodo la kurane fana yo ta ko recopier bara kurane plagiat de ko arta mo ga histoire ta ga recopier mais atesa ga histoire ere benyefo e ma fama sino kurane ta la kurane ere bina fo ere ko adoka e dino soro ko de kele fo ga ko dotra ero do la ko ta furi kurane mo be fo kain ni abel wala bonye bala o le ziru ni quoi so adon awa ga adon o ya soro mo go be jien wono quoi jifu de ko kuluka jien ye tugo yoyi arabu ko kuluka jeyo togo ye ko Mamadou ko ni ala kumana ko ala ye Mamadou ci jembe ma maintenant ça farafun ga jeyo togo ye olu ko farafun ko bon ko tigi be jena ko me je tigi ma kuma mo chife ama ira mo shina shina ka jeyo togo be beni be ka jeyo togo be abe adon ni mo ya adon fotoro me décourager de quoi parce que am singa iti soirée ere donc mais nantara hakli kula ere farafinga yechugo mu fo ere hakli be se ka soma ay jeda ama ere ira mola ateti fo moye abauto no dro mun kada ya bo ke je ya bo ke mais hakli te quoi batote takasira te no fo ay bato e mune barkada mi ka barka dai munela ka barka dai ayan dani munke ana boko kala mais est-ce que de avocat qui dans e ma fo ka qui dans bon maintenant c'est ça ere ma dans quoi était dani fait quoi e bangela di e bangela ifani pas fait e ma était dans fait quoi e ma femme bon maintenant c'est ça abe kuma munu fora on de ko fait mouye djembe dani be ka fo ko dje ko tigi bala ko mais on ta tigi don a tigi ma comment fait aba ira na on ta don mais est-ce que akli to famia wa so ma dje ko ya ala alfuseni oui Frafingo ko fa le ka bateau de ke quoi ko fa ka bateau de ke quoi jabu ya quoi ça dit que ko fait mouye non mais frafin ko de ko fo ale ka fendo de ka kay ko ka po ale ki tigi sema wala quoi mais frafin ta don abo yani digna kana ko mo ko metu ko lo safe o ko ga vi here la u te se nyoma karamo ko memu finyana e be ka fo kambe vite ntwa juro munumbe ko dine to lubulo ko mo ko de kan ga te me tia mo ko beka ta kore shweli malo la koy ta Chine shweli malo la koy ta Japon shweli malo la koy bingani malo la koy olu te dine to ire mais olu te se mo ma o te fi mo ko ka u te se mo ko ma ya fa moi mais au sigile no ka fo ka bateau de ke frafin a problème de ni ko fo le ka fendo de bateau ni ya frafin sama ka boss la mais la apta do chrétien la ni ya sama ka bo chrétien la apta do islamien la frafin de ko fo le ka fendo de bateau jago ala ko fo ka fendo de dale male bateau fende na le bolo ni bateau ire tede ale tsela fi mais kramo ko bateau joda fo ite magnifiant kono quoi mo munu ko ala te no ko kira te no ko fo ite no je glane bolu de la e je sirile bolu de la bi ni na Europe ana France 65% de la population est athée 65% koni ma jo ma ke mo ke me France ma bi woroni duru o athée to te dinela mais kramo la jeke mais olu fleno be avion gla ne e banana ne mat e ta fura ke no di ni épidémie wulila olu de ba fura nyini mais au sigile no kanga bateau il sert à rien ne flene te bateau ke e ka vie man ne tayi ne ka sirate bateau la ne ka sirate alala ne ka sirata kilala olu be pata kandi en bulu quoi ape manaka bon e bina tuko jumena ke bina bateau justifié ma ala bandante ya il faut nga aller bateau de anti ka to te fanga bateau ke mais au nyinera ka foko jie madame ne dinela yani dine kana au fleka adamani awa mufoni mo ebere de ka kuma kando o ma jie dame na ebere de la karamgo est-ce que jie dame na ebere de la
Hébreu la diɲɛ laban de la. Ya faamuya Hébreu ni arabu meji diɲɛ madame na olu la sa fo mɔgɔ ko de faamu k'a fɔ ko Adama ye Hébreu kan de ye Adama kɔrɔ de ko dugukolo kɔrɔ foyi t'a la Adama kɔrɔ de ko dugukolo ya faamuya Adama ye Hébreu kan de ye yani Hébreu kana diɲɛ madame na Hébreu la diɲɛ maa fɔlɔ tɔgɔ tɛ se ka kɛ Hébreu ye ni Hébreu ka miti de Hébreu de y'a ɲɛfɔ u ka bɔnnaw ye n'o y'u denw ye n'o y'u mɔdenw ye ka miti fondateur dɔ ta ka maaya ɲɛfɔ u ɲɛna dɔngɔnɔw fɛnɛ ta bɛ yen nɔ dɔngɔnɔw bɛ maaya ɲɛf'i ye u b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ka sanfɛla ni dugumala u b'a ɲɛf'i ye k'a fɔ ko den dɔ nana sɔrɔ o tɔgɔ ko Yukuru maaya daminɛra bɛɛ k'i n'i ka miti fondateur de don bɛɛ ye maaya ye i ka yecogo la ka diɲɛ dancogo i ka dancogo la ka a ɲɛfɔ i ka ɲɛfɔ cogo la a bɛ fɔ de ma ko miti fondateur n y'a faamu mais kɛlɛ in bɛɛ bɛ yɔrɔ min nɔfɛ barika kɛlɛ in bɛɛ bɛ barikada de nɔfɛ n'an taara ni e ka kuma in faamu yɔrɔ ye n'i y'a mɛn ko diinɛ ko silamɛ barikada in dɛ ko in bɛɛ bɛ barikada in nɔfɛ k'a kɛra ala ko ala mago bɛ mun na n y'aw dan k'aw bila diɲɛ kɔnɔ barikada ko in bɛɛ bɛ barikada in nɔfɛ sini de sini lahara de sini de mun ka di ala ye sini de o tiɲɛ bɛna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na na mais ça pour que ka dɔn ko ala mun ka di ala ye fa ka kuma de Faka kuma de ala ma kuma sa ala te kuma sa kuma ite se de sa ci ite se de sa e fle ne bibi na pour que ka wuli ka taga wardi mo godo ma we ite de sa sinon iba ci Orange Money de la ci de ere ite de quoi kuma ere ite de quoi ça dit que karamo faka bo boro indi kono quoi africain nga bo dini boro indi kono quoi ça dit que ka usigi de ko arabu na mu fo aw nyana ko olu ni ala kuma na ko ala ko kanga la ila fo ko ala ko kanga tetru o ye galon de quoi ça dit que galoma tigɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ diinɛ kan a tɛ a galon tɛ yen mun tigɛra ka tɛmɛ diinɛ kan quoi karamɔgɔ k'an danna bato de kama an danna bato kama ne ko n tɛ seli lamɛn ne ko n tɛ seli foyi tɛ bɔ a la ko in sɔsɔli bɛ mun nɔfɛ n bɛ fɛ ka mun dɔn aw fan fɛ sisan ko in sɔsɔli bɛ mun nɔfɛ lahara de ma fɔ an ye k'a fɔ ko nin bɛ yen wa o tɔ la sisan o aw yɛrɛ bolo sisan aw yɛrɛ bolo sisan ko in bɛna laban cogo di galon de ya mɔgɔ de ta kana aw ko in bɛna laban cogo di sini karamɔgɔ lamɛnni kɛ sa lamɛnni kɛ i ka bɔ aso i ka bɔ émotion e bɛ siran de kɔnɔ mais ni tɛ lamɛnni kɛ i bɛ jigin ka bɔ an ka panel kan ça sert à rien an bɛ ka temps tuer ne e pour rien quoi ça sert strictement à rien n ko farafin bɛ jitɔya de kɔnɔ arabu nan'u ka jitɔya de don e la k'a fɔ ko jahanama bɛ yen arijinɛ bɛ yen o ye arabu ye o ka sira in dɛ u nan'o de karamɔgɔ ka pankuru fɛngɛlen don aw folenba don aw tulo bɛ dugu la ou pas ne tulo t'a la dɛ i folen don peut-être a y'a appel sɔrɔ non a ma appel sɔrɔ réseau de don i b'a sɔrɔ a bɛ boli la karamɔgɔ aw b'an permettre n bɛ baro dɔɔni kɛ Mamadu fɛ aw folen don karamɔgɔ Mamadu Sawunera oui ne fɛ ka dɔɔni masala k'i fɛ i ko ko fɛn bɛɛ bɛ lahara de nɔfɛ k'u nana lahara ko kuma fɔ yarɔ i y'o fɔ voilà donc ne fɛ ka min dɔn jɔn de lahara ko kuma nana e yɛrɛ bolo jɔn yɔrɔ jumɛn na e bolo jɔn de nana ni lahara ko kuma ye débat in kɔnɔna la lahara ko kuma fɔ sisan i ko ne de y'a fɔ n ko finalité peu importe n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna karamɔgɔ ko i laban farafin ka problème de kɛra nin ye quoi y'a faamu wa c'est à dire que ne nana adressé ne la sisan nɔ k'a fɔ ne ɲɛna ko bon n'a sara mun bɛ saya kɔfɛ sisan nɔ karamɔgɔ e ma n'i yɛrɛ di ne ma an bɛ fɛ k'o de dɔn sisan aw bolo quoi de yira mais ayi anw bolo ka problème ye mun ye anw bolo maa si de t'a dɔn quoi maa si mais an ye bilasira ni o ye dɔɔni o bɛ sɔrɔ o bɛ diya ye quoi n bɛ ka kuma mun f'e ɲɛna ne bɛ fɛ ka kuma min ɲɛf'e ɲɛna ko mɔgɔ kuma na saya kɔfɛla k'a bɛɛ y'a hakilinata de fɔ a diɲɛ tɛ maa si den kelen de bolo quoi o de bɛ ka ɲɛfɔ i ɲɛna quoi maa o maa y'a f'i ye a ye nkalon f'i ɲɛna maa o maa y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko n'a sara ko nin b'an ɲɛ a tigi ye fu de f'i ɲɛna a y'a hakilinata de f'i ɲɛna
y'a faamu wa maa tɛ k'a tiɲɛ mɛn maa min bolo a tɛ dugukolo sanfɛ maa ma saga kunu maa t'i to diɲɛ kɔnɔ yan k'a fɔ k'i bɛ saya kɔfɛla k'i b'a ɲɛfɔ maa t'a dɔn a kundo tɛ maa bolo a bɛ dɔnni bɛɛ sanfɛ maa si tɛ yen ko a secret bɛ maa dɔ bolo a tɛ yen kira tɛ yen mun sara ka kunu maa si den kelen tɛ yen an bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna quoi nka aw k'aw hakili sigi siran de bɛ mɔgɔ kɛ jitɔ ye n'i kɛra jitɔ ye i bɛ kɛ dɔ ka marafɛn ye marafɛn ye mun ye e bɛna ne ɲininka ko saya kɔfɛ ko mun bɛ yen nɔ ne bɛ hakilinata f'i ɲɛna e ma kɛ ne ka jɔn ye e mana ne hakilinata minɛ e bɛ kɛ ne ka jɔn ye o de y'an kɛ arabuw ka jɔn ye parce que arabuw nana fɔ an ɲɛna ko nin de bɛ yen nɔ an tugura olu kɔ kerecɛnw nana fɔ an ɲɛna ko nin de bɛ yen nɔ pas forcément ka fɔ ko ne kɛ hakilinata minɛ i b'a ɲɛfɔ ɲɛna de pour que n ka faamu dɔ sɔrɔ i kan sinon pas forcément ka fɔ ne b'o minɛ o mais karamɔgɔ ne bɛ fɛ ka mun f'e ɲɛna mɔgɔ si tɛ yen k'a bɛ se ka arijinɛ prouver i ye maa tɛ yen k'a bɛ se ka jahanama prouver e ye o mɔgɔ tɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛ se k'e la convaincre jahanama ni arijinɛ la a tɛ yen nɔ mais n yɛrɛ bɛ se ka n yɛrɛ la convaincre kɔni i bɛ se k'i yɛrɛ la convaincre e t'o de kɔnɔ nin ya o tɛ sira ye ya ni y'a ta k'a da ɲɛkɔrɔ n yɛrɛ bɛ se ka n yɛrɛ la convaincre k'a fɔ hali n'i y'a ta k'a da i ɲɛkɔrɔ karamɔgɔ hali n'i y'a ta k'a da i ɲɛkɔrɔ preuve t'a la aliénation n'a bɛ fɔ o ma aliénation ni kodɔnbaliya dɔrɔn de b'a to i bɛ tugu a kɔ fura foyi t'o la c'est à dire que preuve foyi t'i bolo a tɛ ye maa ma ta ka n'a ɲɛfɔ maa ma deli ka ta ka n'a ɲɛfɔ a tɛ ye a ma deli ka ye wa preuve tɛ mɔgɔ bolo jinɛ tɛ wa fɛn tɛ mɛlɛkɛ tɛ ye jahanama tɛ ye arijinɛ tɛ ye maa ma ta ka n'a ye ka n'a ɲɛfɔ a ma tɛ yen nɔ siran dɔrɔn de b'i la da la e sirannen don dɔrɔn n'i sara i bɛ don jahanama kɔnɔ tu as juste peur c'est la peur ye fɛn dɔ de n'a bɛ f'o ma ko siran ye fugariya de ye quoi c'est à dire que bolofin mun tɛ nin dɔn quoi ne ma siran dɛ ne ka danganaya ye mun ye n kɔni b'a dɔn k'a fɔ tigitigi ne ko karamɔgɔ n tɛ yan fu la karamɔgɔ n ma na fu la yan nɔ wa je te compte à rendre an tɛ baro kɛ arijinɛ yɛrɛ kan wa ka baro kɛ jahanama yɛrɛ kan wa je te compte à rendre demain a bɛna dɔn min don quoi n ka danganaya b'u kan karamɔgɔ Mamadu Sawunera oui n bɛ k'i lamɛn e bɛ se ka arijinɛ in ɲɛfɔ an ɲɛna min b'a kɔnɔ wa arijinɛ yan mun de e attiré arijinɛ la awɔ mun de arijinɛ in e sɔnna don k'a bɛ a ka di ye awɔ o ye mun ye sira fila de bɛ yen nɔ soit i sɔnnen don Ala ta ma i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'i récompenser ni arijinɛ ye sini ou bien soit i bɛ sira wɛrɛ kan a b'i bila jahanama kɔnɔ sini voilà o y'aw ka faamuya an y'o faamuya a y'o don bɛɛ kunna ne ko de ye n ko mun de ye arijinɛ nin diya e ye mun de bɛ arijinɛ nin kɔnɔ ko o ye la sɔn arijinɛ ye ou bien ko o ye arijinɛ diya e ye i bɛ se ka dɔ fɔ an ye arijinɛ in kan wa question b'o yɔrɔ de la sira fila in tɛ mun ye ne la sɔn a ye mun ye na sɔn a ye o ye ɲuman sira de don i bɛ kɛ Ala kɛrɛfɛ i bɛ kɛ Ala ka Aïssa mun b'a kɔnɔ nimisi wasa tɔɔra i tɛ tɔɔraya kɔnɔ tɔɔra mun b'an kan diɲɛ kɔnɔ yan nɔ n'a bɛ da n'a bɛ wuli n'an bɛ ko bɛɛ kɛ n'a ye i t'o ye a kɔnɔ i tɛ bana t'a kɔnɔ k'a fɔ fantanya bɛ na o t'a kɔnɔ k'a fɔ ko n tɛ se ko la n bɛ se ko la n tɛ se ko la o t'a kɔnɔ i bɛ sago dilan an ka sunya sisan nɔ nɔgɔya dɔrɔn de b'a kɔnɔ o tɛ o de ye attiré yɔrɔ nɔgɔya de b'a kɔnɔ bon ne kɔrɔkɛ de ko le fait que ko ni i attirélen don o la ko ye fugariya de ye quoi i k'a kɛ to n tɛ e ma quoi awɔ n y'a faamu kuma na kɛ cogo di mais mɔgɔninfin ni e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri n'i bɔra siranya kɔrɔ k'e ka taa bila yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ e tɛ foyi kɛ muso ko kɔ nɛgɛ dɔrɔn a bɛ ni bɔkolo cɛ n'o de bɛ i sa k'e tɛ foyi kɛ ko ka i ta kɛ nɔnɔji mini ni gulɔji min ni diji min ye karisa fura kisi fosi t'a ma i bɛ sa tuguni k'i to arijinɛ in kɔnɔ hali n'u ko saya tɛ yen en plus mɔgɔninfin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn k'e de bɛ diya badabada kɔ parce que n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna o ye wulibali ye i bɛ diya bada n'i bɛ fɛn min kɔnɔ badabada i tɛ o diya dɔn quoi c'est à dire pour que i ka ɲɛnamaya dɔn f'e ka saya de valeur dɔn i b'a dɔn ɲɛnamaya ye min ni saya tɛ n'a sɔrɔ an bɛɛ tun bɛ balo la éternellement maa si den kelen tun tɛ saya ta bala ɲɛnamaya tun tɛ kɛ mɔgɔ si bolo koba ye mais n'i y'a ye an ma accroché saya la ɲɛnamaya la kɛ parce que fɛn dɔ de bɛ côté dɔ la ça le côté opposé saya
Donc on va accrocher côté là, on va donner n'amaya yemini parce qu'il y a donc faut pour ça y a des billes. Donc e mana blad dia badabada kono ete no dia badabada ere don parce que e bo kono de kudai ete ko jugu mi be no fem bi ni toro o et o te ka ke e kan quoi ça dit pour que e ka do ko fama ya kadi quoi fait ka bo fanta adle e ma e mo munu be fendu ma valeur don i ka don ko yasa duma kadi o ya so e de la ka to na no fima kele de dun ka so so o do ni yasa ni zame jike kele blali da kono ngakuma la beta il va donc au-delà parce que ce jour-là tu peux faire la comparaison entre les deux. Au dos il sera do indiado mais il sera bla bara dia kono to mais que ka côté do ke ko dia redo. Donc c'est pour te dire que on est comme ça dire ka finira ko kunlo na fin de do mo do de sigira ka miri wakati do la aka ke una ka wakati mo ye. Ode kamado aye fembe flafla ou ye fem flafla bla ou kunto kono wa koyi wa tieta already quoi wa tieta e be modifi ode kamado ibi arjine me romi ibi jahanama me ya fomia donc avec a yiri là de arjine kono koyi mugolangolo ya de don quoi ntinegena mugolangolo ya de don je m'explique déjà pour que ka arjine ni soro tu n'as même pas, c'est-à-dire à 70 tibolo qui bi arjine ni soro folo aba we reka livre de kono folo na la ka hine mo shika konyuma ke mo shika ngakma na mo shika awka ala batoli na ko konyuma ke doronte awla do arjine kono ama garantie awye awo fala ito kalama ambo fi abika livre kono awo parce que muna o yoro ba muna say au-delà de quand on y a foli ba kesa kan am c'est-à-dire ambe fin do de la ambe terre à terre do de kono ambe logique do de kono quoi karamo ko kana nya foli ba ambe logique do de kono e mana bato ke chuko e mana nyuma ke chuko eti arjine so c'est-à-dire tu n'es pas sûr qui va soro je vais dire ah oui tu sais il t'a non fait il t'a non fait pratique il t'a non fait pratique mais en même temps voilà mais en même temps ubo de yege au nyekoro quoi uba yige au nyekoro tu sais c'est quoi c'est comme l'âne et la hakli famu na sonama ambata na fo au hakli famu voilà ça dit nanga fie ça nanga nyefie non c'est pas ça Mamadou hakli famu maso au hakli famu sonama do hakli utekile Mamadou e ka la meliketa sa doni uba yige au nyekoro de c'est comme l'âne et la carotte c'est de la perversité dans des dons quoi. C'est-à-dire que vous faites des miroirs pour vous pousser à faire ce que eux ils veulent. Pourquoi Mamadou ebika mi foku pas fort pour que aucun moment que halisa. Mais état don wa ka foko mo be ni ma miroite olu nyekoro nga olu ka nyuma keli ka boni an autai au mun be dine kono. Aïe, numa ere keli, numa ere. Ika numa ere kan, ika numa ere kan. Nameta. Ala akoko be 0. Mamadou, mo golo jela, mo be golo fina nameta, e kan la meta sa. Mamadou. Ika numa meda ala. Non, e ko bla tamba 2 secondes, abla doron 10 secondes. Ngo, mo be golo jela. Ou ti dîner fachi kono nga nyuma ka boni au dîner ti uta e chien bade. D'accord? Ou bi nyuma ni ke kwa. Mais ou jigi dalente arjine do kan ku bita do bada nema do kono. Non. Ou bi nyuma ke dro ko mo ni fia kono ko mo kan nyuma de ke. C'est des athées. Ni bora ni tara e bora bemba muna. Olu kumi nyuma de ke et pourtant ou ti ka strata suma jeni nye ou ti ka tugu 72 vierges on nata mubla ala quoi mais olu ya sebe ko ka nyuma ke ko ka nyuma don ko ka juguman toy wa soro Mamadou mana arabu mana to bu mana folo ou ka ide mana di ema mais olu yo don ou yere ma ko ke quoi ko ka nyuma don ka nyuma fo ko ka juguman toy o be ara ma de dan chugodi la wi dan chugodi la n'est-ce pas mais voilà obé n'est-ce pas mais o te e kan na mesa donc obé ni ayo be adama de donc o de be ka foye quoi c'est-à-dire ni an kan ga feminke naturellement les instincts innés là qu'on a ka feminke
no dara anna e ka na me doni sa Mamadou kana mo ko kuma tigɛ fula ko la me doni afra ka mo la me doni e fra ka mo famia e be ka yoro mo ko yoro yu ni ka to ko dara adama de bogola ko dara mo ji bogola ko dara mo ko fi kɛ cogo la e o affirmer teo imana chide na le yoro me la me doni Mamadou e ka na me doni sa e ko de doro ka dara mo la a dilana mo la ne be ka finyere de effectivement man adana mogola na glana mogola sisa no mu ci baga do mo wore na kunte kana fo ye ke ka fenyuman do kew et si parce que nisira tunna déjà obe e la kaba c'est-à-dire que Mamadou ame fait ga mi fi femi ni dara o kama sira be e ka na me sa e ka na me bay femi Mamadou ni dara o kama ibi o ke kwa ayi nisira tunna Mamadou ni dara na femi kama obeke kwa ni e klala sisa ni kongo ye emine aye jame ja ebita dumuni ke ni nyega na taga bila ebita nyega na aye jame ja ni sinogo bila ku farikolo mago be renouvellement na ibi daka sinogo pour que cellule ko renouveler olu glana i farikolo la de ino olu glana de obeche d'accord donc ala par contre akwa damba anyinana ka logiciel ke mo la ale de ko kale mo dla mais anyinana ka logi o nyokona ke mo la même mo bla ka wuli ka seli ya famia donc ibi ka yoro daile quoi e ka to yoro kelen ka to bay logiciel inde rappel yemene non yere be rappel non aga logiciel inde non on rappelle au chouera parce que ako on rappelle ni na ufilla kuma o chouera quoi o chouera Mamadou e ka mo la me doni bay na ufilla kuma me chide no tia mo non o chouera na ufilla kuma me do da mo na oblasera o da ka logiciel o va renouveler chaque fois donc Mamadou e ka na me doni sa Mamadou ishi be yoro mina quoi ni chide ni Mamadou Mamadou bo ni kuma modèle kono sa ishi korobayara nunu ma quoi hali den fitinu te ni kuma répéter quoi toi tu es en train de répéter ba faut ko soloni quoi je te jure soloni ni ye kuma fo soloni e kaka répéter aba répéter bi ko nyogoni ka nga bo kono sa ne balmake amana ko don kono terre kono mais ni fana na me doni ibe nga ko don yoro non mais non itika na me itika na me itika ça fait combien de temps non mais ibika ala me Mamadou ibika yoro daile ibika yoro daile ni mo ye kuma do fi yana ka bi la famia ko do to ibisinga kuma do for ka yoro do daile ti ne fais pas ça ne ita famia mais ni fana na me ne kumbe aljine kono ko ine la te to la itara fa refe non ambe aljine kono na inde la bay Mamadou arta aljine kono ambe substance vuri mo ngoni fi be se ka konuma ke do kebiti take muso vierge li koye o bi se ka fo ni horonya be e bolo est-ce que ni horonya be mo mi bolo yika nata arjina kama musumanu de vierge li doron kama bi on fla ni fla ay mo ta kale o kama de donc abi ka finyara de quoi mo wala de negela tara kana di e ma quoi e be ko di ke quoi mo ta arjina ni vous pensez que les gens n'ont pas d'autre chance à fuiter que de vierger par-ci par-là bêtement amo finyana kama arjina ni na ka foko ame buguti mais aba kono 72 vierges ba kono ne reflene ne ta flene ame fait ko de finyana quoi o de ame fait Mamadou e ka na mesa ame fait ko de fille quoi encore arjina yo de quoi 72 vierges on n'est pas là pour dévierger les gens bêtement ibado ne ga ame fait ka mine finyana quoi il y a clip d'aile doni ibado ne ga ni Mamadou non il y a clip d'aile doni ça il y a clip d'aile doni non Mamadou e ka lameli keta mais toi tu as beaucoup besoin d'écouter quoi toi pour le moment tu dois même pas beaucoup parler Mamadou ame fait ka mi finyana ni musoko do ka 72 vierges soroko dévierger mo be jinya kono assez bouillé ka ke quoi wa wuku ja o dugumala la koso be abe mo be no gloko ji no ko kuba anyinu ka soro ba anyini ka soro kwa gloko ji abe mo ni fi on de adlan ala ma adlan wa Mamadou ma kono adlan na kwa mo de mirila ko miri de be nyoke dlo e mo de mirila ka dlo dlan quoi d'accord wa mo be musoko ke nyajugu ni nyanyuma quoi d'accord que mon se ko soro mais clan yorona me enjoy be kuma d'accord c'est-à-dire que ou be fantan de soro munu ba don ku te se ka nunu soro quoi abe dikira ma wakati mna soro nous et nous soro c'est ça mais qui jota sanga ti me dikira ma wakati mna fanta mu te je hono Mamadou kana porte gaile ça ne fa
kana porte d'ailleurs quoi parce que me fait do finira I kana na mata I kana amene ni dimi quoi a beni bokolo che I ka doni mambu bon ko sobe ni domaine kono quoi donc ni ka doni mambu ko sobe ni domaine kono ni kuma na les mobi ka finye ka ta fait à chaque fois ni dawara mobi ka limiter à chaque fois ni il faut mobi ka limiter mbi deli ma fi ka di ka question poser mais me fait I ka ke dondoni quoi ato meni yoroni la bandoro menga micro mine I an kumbe sra min ka ambe to sra kan quoi na sro ni dukolo ka sra de do be ne be ni kono anga to ka mais kana porte be daile parce que I ka doni ka do consobe ni côté ni na par rapport à nous ici au fait on le panel sans fait voilà ça c'est selon toi par rapport à nous I ka couranet doni am nyaba la I ka couranet doni ka dogo I ka culture générale ka dogo an nyaba la I cerveau keleno ka mine ka la verre kono ka verre datum adala ni dîner ye quoi I ka haketo vraiment tout sauf ça il y a famille donc du coup kana sra daile me fait ka mi fi arjine kono on bemba c'est-à-dire maloya mimbe on bemba la quoi horonya mimbe e mamadou bemba la amolu permettre ou kata fait fictive do dlan jula drombe ke fait mi kono quoi ulu kume maloya ni ba o de kamado umana gafi di umana e kananga kuma tike sa amema opmesira jumenika parce que e ka kuma ite ka kuma di mogoma ne fana tsaka nshike lamel dorona tinto so ame kuma di ngoma so ame ambeba kume mina akanduko kolo be fe ka kuma yafa anga yafa ni ma Mamadou eki dota ana I do fo quoi mogo to be anga yafa ni ma mogo were u ka fin quoi anga yafa ni ma tien rere là parce que moi je pense c'est pas la peine quoi parce que ibado ali mogo be duguma ils apprendront rien via ces débats quoi c'est le débat est stérile quoi c'est-à-dire aller à clé d'atouler nos fins de conodron c'est vraiment une perte absolue quoi arrête qu'il la mère bon ni mogo ce qui est regrettable c'est que savoir trahir son âge voilà il y a mon foi nyana na ya la main doni dron e de ka kuma o kono dron ni na ya la main doni ye kuma kelen de foi iko ka doni nga dogo ni domaine kono ka kuma ka nga dogo ya ka la main ni bunya o yi kuma koroma de kwa mais atike la main re quoi akoko no fam dron question me fa mo finya na domina Silame unana an fe domuna silame unana man an fe no iba soro dugu sigira donso ni soma o de a dugu sigi dugutigi be o dugu te no ko donso ni soma ma dugu no sigi ate no silame unana o dugu kono sigi yoro diru ma ku sigi ku be misiri jo ka misiri duma ka misiri jo mais o don o ya soro dugutigi yere kafiri de quoi mais amadel ku bali ku te misiri jo amadel ku bali ku te seli amadel ku bali ku kana misiri wele ku kana ala kofo ku kana kira kofo ku te seli amadel ka ke quoi an bemba amadel ka machi bali ika kurasi la ou bien ika pratique kono amadel ka ke ou be bunya ita kono mais maga duna unde kele nga place sur problème wi la o yoro de la de duna wi e place sur ka faga sur domuna wula ku joko boli sona kafiri boli sona e nogode boli sona na sara ikanga keta ini mama ina manga jeke ide manga dama imanga defru ikanga donc en ce moment kele wulila kadaka mogo munu esigiyoro di olu klara ka ke ma nogole unye olu klara ka ke ma lafli le unye olu klara ka ke ma haramuyale unye olu wili kera san ko olu la goshi à partir de cet instant comme tout quoi kele wulila o yoro de la quoi sinon ni beto yi dambe la ka beto yi chokola il y a aucun problème mais croyance il va sur ebta kafiri fe c'est ça non ebta kafiri fe avec de bendi mai biseli ya famu abaka boli son ba fara ata di mai ka dun abe shedo di ma ki yere ko fara ka lada kono iba bismillah ifo ko ke halali ye yere bo dun ibe seli aka dukenela ibe selji ta aka dukenela ibe seli aka dukenela ibe sundo alla kadi ibe kalwado boli sona ou bien kafri a fait no ibo ke quoi mais kafri to o admet mo ko chier cela met to so o mo ko chier ke kataka le fait non ke kataka kibitika la dala ko ke attention donc en bemba koroma fait oluka hakilina na ko mama nga se mama nga do maka hake kono quoi Kafri drone ne va accepter. Kafri djembe. Kafri ne va accepter. 9 laissant. Ne kamiti de. Denga korobale ou menebolo. Wati muna okumna. Nenu be nyokoye. Ubi na mfe no ube seli. Ube seli. Ube seli de membe. Ube seli.
u b'u ka kɔlɔsi u yɛrɛ bila an fɛ yen nɔ n'u nana u bɛ kɔlɔsi ta u bɛ seli ne ma deli k'u bali a la tuma min na u bɛ seli mais kɔfɛ u nana ko ɲɛɲini ka kow ɲɛɲini ka kow ɲɛɲini u yɛrɛ de tɛ seli u yɛrɛ ye ne ma deli k'a f'u si ma ko seli tɛ kɛ n fɛ yen mais n'an y'a kɛ contraire ye k'a fɔ ko ne de ye dutigi ye ko ne ye silamɛ ye k'olu kana k'u b'u ka kamitiya ko kuma fɔ n kun b'a silamɛkɛ a kun b'a den bɛɛ haramu a kun b'a den bɛɛ a b'a bɛɛ gɛn ka bɔ a fɛ yen o don donc i ka question kɔnɔ n bɛ segin ka na i ka question réponse la an bɛnbaw olu ye sigiyɔrɔ di silamɛw ma k'u bonya k'u to u danbe la ka sigiyɔrɔ d'u ma don min na misiri bɛ jɔ ne yɛrɛ tun bɛ dugu mun na n tɛ don détail la dugutigi kafiri de don bolisɔnna de don dankuntigi de don kɔmɔkuntigi de kun don a don o ye ne yɛrɛ ka dugu ye dɛ don mun na misiri bɛ jɔ a ko alimami ma a ko ne tɛ silamɛ ye dɛ mais i ka misiri jɔtɔ ne ka du ka bon n bɛ n ka dudenw bila ka taga u bɛ taa bɔgɔ ta ka ji ta k'i dɛmɛ ka misiri jɔ ne kɔni t'i ka diinɛ la dɛ ne t'i ka diinɛ la dɛ mais i ka misiri n bɛ sigiyɔrɔ di ma i bɛ misiri jɔ i ka misiri jɔtɔ nka tugun ne ka dudenw a bɛɛ initielen no kɔmɔ la a bɛɛ bɛ taa i dɛmɛ ka misiri jɔ a ma deli ka kɛ problème ye anw fɛ yen abadan donc n bɛ kuma jɔ o yɔrɔ la karamɔgɔ Kuyate i ka micro kɔni dayɛlɛlen no donc i bɛ se ka micro fermer maintenant n bɛ kuma segin i ma k'a f'i ɲɛna sisan nɔ k'a fɔ ko na anw bɛnbaw ka tagabolo tɛ o est ce que e bɛ maa ka tagabolo dɔn ko mun bɛ tagabolo tɔ bɛɛ accepter ni anw tɛ quoi ni anw tɛ hɔrɔnya kɔnɔ ani danbe kɔnɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ka kuma di ma karamɔgɔ Keyita anw bɛnbaw ma mɔgɔ si bali ka tagabolo la k'o f'i ɲɛna k'o jɛya i ma mɔgɔ si tɛ se k'a contraire fɔ k'anw bɛnbaw ko mɔgɔ dɔ ma ko ni i selila k'an b'i faga n'i ma dankun sɔn an b'i faga n'i ma boli sɔn an b'i faga n'i ma don kɔmɔ la an b'i faga a ma kɛ i bɛ se ka kɛ silamɛ ye i bɛ se ka kɛ kafiri ye i bɛ se ka kɛ chrétien ye i bɛ se ka kɛ maa sugu bɛɛ ye anw bɛnbaw k'o de ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ko ka juguman to yen nɔ k'i k'a dɔn ko n'i nana i yɛrɛ sɔrɔ sunkun kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yan k'i k'a dɔn k'i bɛ yen wa ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen anw bɛnbaw de y'o fɔ quoi ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen k'i k'a dɔn ko n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ yen ko fɛn wɛrɛ bɛ yen wa k'e bɛ yen ko maa wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ karamɔgɔ Keyita n b'i fo ka kuma segin i ma ka n ka micro fermer k'i fɛnɛ lamɛn n'i bɛ maaw dɔn ko maa mun sɔnna ko mɔgɔ wɛrɛ k'a ka pratique kɛ ale bolo maa wɛrɛ k'a ka pratique kɛ ale fɛ yen nɔ n'i bɛ tagabolo wɛrɛ dɔn mun sɔnna o ma n bɛ kuma d'i ma k'i lamɛn hakilisigi kɔnɔ ani bonya kɔnɔ i k'i da don a la k'a walawala maa mun sɔnna o ma an ka tɛmɛ ni babu ye n'a tɛ k'i ma basi ye n b'i fo ka kuma segin i ma. En tout cas, Mr. Dugolo foli bɛ ye wa foli bɛ ye hali n bɛ segin ka na o lamɛnbagaw la lamɛnbagaw foli b'aw ye an balima minnu filɛ nin ye panel sanfɛ ne ni aw bɛ ka kumaw fɔ la ni ɲɔgɔn cɛ n ka foli b'aw fana bɛɛ lajɛlen dugukolo kuma faamuna i ka kɔrɔfɔ ninnu laseliw la n ye faamuya caman sɔrɔ a la wa i b'a dɔn ne yɛrɛ Keyita Mandenka n tɛ dugu la bi n ye Keyita Mandenka silamɛ fana ye donc n ka silamɛya tɛ n bali k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ n'a tɛ hakilina la n'a ye tiɲɛ fɔ n ye n tɛ sɔn a ka tiɲɛ ma parce que i b'a dɔn ne bɛ yɛlɛ aw ka paneliw sanfɛ ne tɛ yɛlɛ k'a fɔ ko aw tɛ silamɛ k'a fɔ ne bɛ yɛlɛ o kama k'a fɔ n'aw tɛ diinɛ kelen na u bɛ se ka bali ka yɛlɛ fɛnkɛ la dɛ mais n bɛ yɛlɛ farafinya yɛrɛ ni maaya yɛrɛ baro kama parce que a bɛ taa sɔrɔ aw bɛ ne ni ka mandenkaya kuma dɔw bɛ yen quoi ne t'o réalité dɔn quoi mais ni kuma ɲɔgɔnya nana aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi n bɛ se k'o kuma tiɲɛ dɔn k'a sɔrɔ a mɛ n bɔ n ka silamɛya la quoi i filɛ ka ɲininkali min tɛmɛna bon komi i b'a dɔn problème ye kuma ye fɛn dɔ de ye quoi tɔden de don quoi mais n b'a fɛ ka min f'i ye fana ka bila i kunna ni ne fana ye kuma man ne f'i ka nin jaabi la quoi c'est à dire quoi a bɛ se ka kɛ ni nɛnkun ka fili de ye quoi sinon dusukun ka fili de et puis n tɛna kuma wɛrɛ fana foyi f'i ye c'est à dire quoi pour que n yɛrɛ ma cɛ i bolo ka kuma foyi f'i ye k'a fɔ min bɛ se k'a to n bɛ se ka nkalon tigɛ i ye quoi ni n bɛ min dɔn n b'o f'i ye ni n tɛ min dɔn peut-être aw dɔ la gɛlɛn na min bɛ sɔrɔ kan min bɛ se ka na tɛmɛ o yɔrɔ la komi n ka jelikɛ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan n tɛna essayer k'a fɔ n bɛna fɛn fɔ k'a fɔ n tɛ min dɔn quoi donc n'o kɛra n bɛ ale yɛrɛ bɛ malo man ɲi et puis n yɛrɛ fana bɛ malo jama ɲɛna donc n ka hɔrɔnya tɛ n permettre o la quoi o ye filɛ ka min fɔ parce que sisan i y'a yira n na k'a fɔ ko ni an bɛnbakɛw kɔfɛ quoi yɔrɔ ne bɛ taa sira wɛrɛ dɔn n'o ye bato sira ye k'a fɔ ko u bɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka na ka bato sugu bɛɛ k'u ka u bolo u ka bato yɔrɔ la u ka sigida la quoi k'a sɔrɔ a ma kɛ n'u ta ye k'u bɛ jɛn n'a ye quoi bon i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na i ye sari la kali cogoya min n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ o de tun y'an bɛnbakɛw taabolo ye quoi k'a fɔ chrétiens ni silamɛw nana u ye place d'u ma u k'u ka église jɔ u k'u ka misiriw jɔ quoi
o kana o bisimila an bɛɛ bɛ kun quoi u k'u ka bato kɛ olu fana bɛ tɛmɛ n'u ka farafinya baara ye quoi jibɔn ni fɛnw b'o la quoi bon parce que n tɛna essayer k'a fɔ n bɛ n jɛngɛ n bɛ n tilen ye mandengaya yɔrɔ kan k'o tiɲɛ f'i ye quoi n ye silamɛ de ye dɛ mais n bɛ n tilen de ka tiɲɛ f'i ye parce que ni n ma tiɲɛ f'i ye quoi ni n ye n jɛngɛ quoi donc i b'a fɔ n ye k'a fɔ ko n ye mandenka munafiki ye quoi donc n bɛ n tilen ka mandengaya yɔrɔ de la ka tiɲɛ f'i ye bon fɛn min ye k'a fɔ diinɛ wɛrɛ bɛ yen nɔ k'a fɔ ko i b'i ka bato kɛ tranquille la k'a sɔrɔ u ma ɲangakata las'i ma quoi i n'a fɔ k'i dɔgɔya ou soit ka i tɛ se ka lafiya quoi bon diinɛ hali n'a bɛɛ heureusement ne Baba Keyita ne t'o dɔn k'a fɔ e de bɛna sigi olu ka jamana kan ou bien e de bɛna sigi u ka dugukolo sanfɛ k'a fɔ ko u bɛ se ka i to yen k'i ka bato kɛ bato sugu min ka di n'o y'i ka danafɛn bato ye k'o bato kɛ k'a sɔrɔ u m'i critiquer bon n tɛ se k'a fɔ o bɛɛ ye quoi mais ne heureusement hali n'a bɛɛ a bɛ an mɔkɛw ta kɔfɛ quoi ne t'o dɔn quoi mais n b'a fɛ ka min fana f'i ye quoi i b'a dɔn par exemple sisan e dugukolo e ka dukɔnɔna filɛ sisan quoi dunankɛ ka na sisan quoi e ka dunankɛ bisimila ko i bisimila yan ne ka so de ye quoi donc i bisimila an bɛ bɛn kɛlɛ ma quoi mais o dunankɛ na wagati e y'o bisimila k'o ɲɛ quoi mais hakilina dɔ b'o la quoi yɔrɔ mɔgɔ dɛsɛlen filɛ quoi n'i ye mɔgɔ dɛsɛlen na dɔn quoi a mago bɛ fɛn min na quoi e bɛ k'ala dɔn wagati min na se t'a ye a t'o yɛrɛ la o a b'i majigin e ye dɛ quoi f'a k'a ka se sɔrɔ n'a y'a ka se sɔrɔ don o don a mago bɛ fɛn min na quoi donc a b'i attaquer o ye i n'a fɔ i ka dunankɛ min bisimila i ka so kɔnɔ dɛ n'i y'o bisimila ka ɲɛ dɛ o y'a sɔrɔ se t'ale ye o kamanagan b'a la quoi mais e b'a bisimila don min na quoi a bɛ réaction ni kumakanw ni majigin min kɛ ye quoi o y'a sɔrɔ a ka laɲini ye fɛn min ye quoi a t'o dɔn quoi o se t'a ye o fanga t'a la quoi mais après 100 ans ou 20 kɔfɛ quoi a ka laɲini ye min n'a nana fanga sɔrɔ quoi k'o hakilina sɔrɔ sisan quoi fɛn min a bɛ n'i attaquer i yɛrɛ ka so kɔnɔ i yɛrɛ si so kɔnɔ i ka du kɔnɔ a b'i attaquer k'a sɔrɔ i ka dunankɛ de don quoi voilà karamɔgɔ diinɛ y'o de kɛ quoi ni diinɛ mɔgɔ k'i ma ko lakum diini kum waliya diini e n'i ka diinɛ ni nin ta karamɔgɔ se de t'a ye quoi ni diinɛ ye se sɔrɔ don o don an ka muso bɛɛ bɛ burumusi don ni diinɛ ye se sɔrɔ don o don église tɛ jɔ an fɛ yen ni diinɛ ye se sɔrɔ an fɛ yen don o don dankun tɛ sɔn an fɛ yen nɔ quoi boliko kuma tɛ fɔ donso ŋɔni tɛ fɔ karamɔgɔ donso ŋɔni tɛ fɔ an fɛ yen nɔ ni diinɛ ye fanga sɔrɔ ok reto comme ma tila quoi donc il filɛ k'o yɔrɔ min fana fɔ ko ni diinɛ ye sanga sɔrɔ an fɛ ko dankun tɛ sɔn dusukɔni tɛ fɔ quoi dusukɔni fɔ min don quoi n tɛ se ka fɛn fɔ o la quoi parce que ne yɛrɛ min filɛ nin ye quoi bon i b'a dɔn dusukɔni filɛ quoi d'après fɛn min ye misigiw ye quoi misigiw haramulen don quoi mais fɛn min ye kumasiyɛn symbole ye kumasiyɛn symbole haramulen tɛ kumasiyɛn sigiden n'i y'a sigi ɲɔgɔn kan ka ne min filɛ ka ne majama la quoi fo n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ne tɛ dusu tɛ n kɔnɔ quoi sinon a bɛ n bɔ n tɔgɔ la quoi a bɛ se k'an bila ka ko dɔ kɛ k'a sɔrɔ n tun tɛ se ka ko min kɛ k'a sɔrɔ o kuma ma fɔ n ma quoi o ye kumaden yɛrɛ karamɔgɔ misigi haramuyalen tɛ dɛ i ka misigi de haramuyalen don c'est Arabie Saoudite misigi olu misigi haramuyalen tɛ dɛ u bɛ jɛmɛni mun fɔ ka dɔnni mun kɛ o haramuyalen tɛ dɛ voilà ok donc heureusement je suis désolé parce que Keita ay me fɛ ka mun f'i ɲɛna Keita taga dɔrɔn e yɛrɛ filɛ intelligente min filɛ la hɔrɔnya mun b'i la i bɛ ka kuma min fɔ nin e yɛrɛ tɛ se ka kɛ silamɛ ye quoi c'est pas possible i b'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ dɔ kɔnɔ i bɛ siran kɔnɔ kelen ou i bɛ ka siran jahanama ɲɛ ou bien i bɛ société dɔ kɔnɔ i bɛ ka mɔgɔw ka regard lajɛ n'i ma kɛ Keita lakɛ bɛ se ka kɛ silamɛ ye wa Keita bɛ se ka kɛ Keita lakɛ bɛ se ka Keita laka kan ka kɛ silamɛ ye Keita danbetigiya mɔgɔ bɛ mɔgɔ ne dun ye Keita silamɛ de ye ne ye Keita silamɛ de mais n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna je veux intervenir quoi ne bɛ fɛ ka intervenir parce que Keita n'a tɛ k'i ma basi ne fɛ ka fitinin fara kuma ninnu kan bon i ka ɲininkali in filɛ nin vraiment c'est en fait ɲininkali min don c'est une question pertinente voilà bon komi i yɛrɛ ye n jatigikɛ ye sa n ka a bɛ fɔ cogo min na an ka hɔrɔnkɛ ye donc n tɛna percuteli kɛ kosɛbɛ mais mi i jaabi dɔrɔn voilà k'a f'i ye dɔrɔn i ye ɲininkali min kɛ ko est-ce que an bɛnbaw fɛ yen ko mɔgɔ tun bɛ mɔgɔ kɛlɛ ko parce que ko ka da a ka hakilina kan non an bɛnbaw tun tɛ mɔgɔ kɛlɛ ka da i ka hakilina kan
parce qu'il y a question meilleure min fait. Je pense que il y a déclinaison karamɔgɔ dugukolo ka réponse kɔfɛ. Nga je pense que il me fait kana ni système min ye. Donc n'an bɛnbaw kun tɛ mɔgɔ kɛlɛ u ka hakilina kan ni silamɛ par exemple. Donc pourquoi anw kamitu nalen don bi anw tɛ silamɛw fana bonya u ta kan. C'était ça ka kuma kun bɛ ka taa o sens de fɛ en fait. Tu vois. Voilà. Jacte de bɛ kuma ne tema. Jacte de don. Donc sisan karamɔgɔ ni natɔ ye a to tan mɛ ni jaabi sisan ni natɔ ye a mɛnna o mais i ye kuma in jɛngɛ dugukolo ka réponse kɔfɛ parce que non ma jɛngɛ parce que dugukolo kɔnɔ ka kuma dɔ dan ta kan o de kosɔn kan tun bɛna tilen ka kuma min fɔ i n'a fɔ i filɛ ka min fɔ sisan o de kosɔn ne ma fɔ bilen quoi o de kosɔn k'i ma ne tɛ nkalon tigɛ dɛ parce que n bɛ fɛn min bɔ dusukun na n b'o de bɔ n da kɔnɔ k'a d'a ma o k'a mɛn quoi. Sisan n bɛ nin jaabi n bɛna jaabi sisan pourquoi ni anw bɛnbaw kun tɛ mɔgɔ n'an yɛlɛnna a ye kuma dan fɛnɛ ma an ka se ka foli kɛ parce que c'est un signe de respect je suis là ça pour n'a yɛlɛnni ma bɛn ne ya n tɛ se nin kɛlɛ kɔrɔ n tɛ se nin kɔrɔ dɛ ayiwa ɲɛ mikoro datugu dansira koloni mina ne de ordre di ma quoi chien wɛrɛ ni yɛlɛna ni kuma ma di ma ne ninga i ka jigi ya mɛn bɛɛ ka aw ma se k'a fɔ ne ko dansira koloni mɛ yan aw m'o fɔ ne ɲɛna ne kun bɛ fɛ ka attaque de kɛ dɔɔnin sisan o de kama ne b'a kuma. N bɛna don kɛlɛ kɔnɔ sisan n bɛna don kɛlɛ kɔnɔ de aw fɔlen don kamakaw. ɲɛ kuma bila i fɔlen don. Ka RN fo ka Dantara k'aw fo aw sigiyɔrɔ n'aw kɛyɔrɔ la ka tabotelikɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko dantaw la vraiment laseli kun ka ɲi quoi an bɛ duguma cɛ kun bɛ duguma vraiment a ye mɔgɔ sɔn ja sɔgɔmada in na quoi an ta kɛra aliénation dannen k'u bɛ ka yir'u la comme a y'a fɔ cogo min na hali n'i bɛ fɛ k'u sauver n'i na bɔ ko i bɛ n bila min a kɛra baara ye non vraiment kamakaw sulakunu ma nɔgɔn quoi nin ye sulakunu yɛrɛ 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 de ye ko ka mɔgɔ k'u yɛrɛ ta ye k'aw yɛrɛ ye mais anw yɛrɛ minnu bɔra la u tɛna anw ɲininka lafiya minnu b'an kan wa u ka n'an ɲininka un peu an bɛ wuli cogo min na an bɛ non qu'est-ce que ko yɛrɛ ka di ka tɛmɛ yɛrɛtigiya kan k'a dɔn k'i ta i yɛrɛ ni ye k'e de bɛ se k'i yɛrɛ manipuler i tɛ mɔgɔ ka manipulation kɔnɔ han vraiment aw folen don n bɛ n ka micro na ka tɛmɛ ni Keyita ye fɔlɔ. Dansira chien wɛrɛ ni i yɛlɛna ni kuma ma di ma ne de ye autorisation de ma u bile i ka jigin. Non aw fɔlen don dugukolo o ye ka taa kɛlɛ wuli k'an tɔw sen don kɛlɛ la an t'a kalama de Dansira n'a y'i nege n'i bɛ jigin k'a fɔ i ka dugukolo a k'i an tɔw sen t'a la dɛ aw folen don aw bɛɛ lajɛlen folen don o tɛ. Ne sen t'a la yɔrɔ ne sen t'a la. Salamu alaikum. Wani gani yɛrɛ na k'u bilen ka Salamu alaikum. Sala tomato ɲɔ moi les couilles ça va. Dansira ne de autorisation di ma chien wɛrɛ ni yɛlɛna n'u ma kuma di ma à la seconde qui suivent u bile i ka jigin n b'i kɔkɔrɔ n t'i nɛgɛ n t'i janfa. Ne b'a la. Salamu alaikum. Aw tɛ silamɛden na. Ngolo ne b'a la. Ayi e t'a la. Salamu alaikum. Voilà. E t'a la. Assalamu alaikum. An bɛ silamɛw fo la. An ka ko la k'i bɛna sitanɛ jugu wele yan n y'a bugubugu duguma ale ɲinana ko bouton b'an bolo. mais an bɛnbaw tun bɛ bonya fɛ quoi karamɔgɔ i m'a fɔ ma et puis n'an bɛnbaw tun bɛ a dɔn ko fɛn o fɛn bɛ yen ko bɛ se ka kɛ sababu ye ko ka dankari an ka olu denw olu mɔdenw olu ka ɲɛnamaya la siga foyi t'a la u tun b'o ko lajɛ ji ɲama jɔlen na wa u tun tɛ sɔn o ma quoi bon peut-être e tun tɛ yan sɔgɔmada in na sinon an ye reportage dɔ de lamɛn fɔlɔ sani live bɛ daminɛ donc n'i y'o reportage in kɔnɔna lamɛn kuma minnu bɛ ka fɔ o kɔnɔ n'o kuma ninnu sigilen don recherches kan ni o yɛrɛ ye historien ba dɔ ka reportage ye o ye an ka Mande k'a daminɛ depuis Wagadu ka se fo kɔrɔbɔrɔw ka dugu ma n'a bɛ f'o ma ko Songhai ko Empire Songhai
k'a ye k'a fɔ an bɛ mun sɔrɔ o kɔnɔ o duguba fɛn fɛn bɛ karamɔgɔ ni o tɛmɛna ni an bɛnbaw y'o dugu ninnu sigi k'a sɔrɔ u mago ma jɔ ala la u mago ma jɔ mamadu la u mago ma jɔ kuranɛ la o ala kelen n'o mamadu kelen n'o kuranɛ kelen de yɛrɛ sababu ye k'o dugu ninnu bɛɛ dafiri karamɔgɔ donc n bɛna kuma ɲɛf'i ye ala ka cidenw mamadu salen kɔfɛ minnu delegera k'olu ka silamɛya cari diɲɛ kɔnɔ aw yɛrɛ jumɛn ko ala bila la min na ko diɲɛ bɛɛ o ala mina min bɛ fɔ ni u ye kuranɛ ta ka sukaw ta ka diɲɛ ma gɛn ko fo layilala ka fɔ fan bɛɛ kiri ka tigɛ ni kuranɛ walima fagali bɛ kɛ ou bien nisɔngɔ bɛ sara mɔgɔ minnu y'o baaraw da don dɛ olu de selen an fɛ yen Ngolofina olu de donna ni kɛlɛ ye ni silamɛya ye ka sɔrɔ maintenant an bɛnba minnu bɛ yen ni olu dɔw tun bɛ yen malheureusement ni olu hakili tun ka fɛgɛ u sera ka don o kɛlɛ kelen kɔnɔna fɛ ka dɔw bila jɔnya la ka dɔw kɔbɔ ka dɔw kɛ jɔn ye ka dɔw ta ka taa n'u ye yɔrɔ caman ka tila ka na fɔ minnu bɛ yen n'olu hakili tun ka fɛgɛ n'olu sɔnna u ka fɔta ma k'olu su k'olu kɛ bɛnbaw kan minnu kun ko non aw nana n'a ka nin diinɛ ye an bɛ sigiyɔrɔ d'aw ma an bɛ se ka bɛn a la nka a bɛ ka nana ye sira min fɛ ko kɛlɛ ko ka fagali kɛ et tout an tɛna sɔn parce que an b'a dɔn n'aw ka nin diinɛ in kɛra anw ka tabiyaw ani anw ka tradition ani anw ka diɲɛ yecogo tiɲɛni c'est-à-dire que ni olu ye o dafiri o wagati ni diinɛ sera k'o dafiri o wagati siga foyi t'a la olu bɔnna minnu bɛ nale ni o ye olu bɔnsɔnw sa olu bɔnsɔn minnu bɛ nale n'o ye anw ye siga foyi t'a la anw bɛ tunu donc karamɔgɔ k'a f'i ye ko masakɛ foyi tun tɛ yen k'a daminɛ wagadu fo k'a se empire Songhai ma n'o bɛ bɛn anw yɛrɛ ka Afrique de l'Ouest c'est-à-dire que ko Golofina tile binyanfan i m'a ye o dugu foyi tun tɛ yen ko silamɛya de ma o dugu dafiri quoi parce que arabuw nana n'u ka taabolo ye ka na fɔ k'u b'a tintin an ka masakɛw kan an ka masakɛw tun b'a dɔn k'a fɔ ko bɛnba taabolo n'i bɔra i bɛnbaw kɔ siga foyi t'a la i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye o masakɛ minnu bɛ yen ni olu banna arabu taabolo ma n'o ye silamɛ siga foyi t'a la u y'a tila bɛɛ da k'u kan tigɛ fo ka bɔgɔ tigɛ a fɛ fo ka dugu tigɛ a fɛ i m'a faamuya o kɔfɛ hakili fɛgɛma minnu bɛ yen n'olu sera ka sɔrɔ n'o yɛrɛ kun y'u ka baarakɛ mɔgɔw ye u kun bɛ minnu bila u ka misiyɔnw na n'o ye an yɛrɛ bɛnba golofiɲɔgɔn dɔw ye malheureusement olu caman bɛ yen olu ye fanga ta o kɔfɛ o de y'a to silamɛya nana fanga sɔrɔ k'a filɛ ka fanga sɔrɔ cogo min na donc juste pour que k'a f'i ye anw fɛ yen e m'a mɛn ko jatigiya kɔrɔ ye min ye c'est-à-dire que i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ i b'a ye k'a fɔ o kumakan min filɛ o bɛ sɔrɔ Golofina dɔfɔ bɛɛ kɔnɔ n'i taara wɔlɔfɔw fɛ yen sa o Sénégal b'a fɔ ko teranga i m'a faamuya o teranga kɔrɔ de ko jatigiya n'i nana anw fɛ yen an b'a fɔ ko jatigiya n'i taara Kongo olu b'a fɔ ko boningo o fana ye jatigiya de c'est-à-dire jatigiya kumaden a bɛ cari c'est-à-dire que mirindi min ka kan kɔnɔ ni mirindi bɛɛ ye o ye Golofin ye quoi parce que an y'a faamuya k'a fɔ ko ɲɛnamaya sigilen don maya de kan maya ye fɛn jumɛn ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman ye k'o to yen n'i nana i ka dɔn k'a fɔ k'i bɛɛ ko fɛn wɛrɛ bɛ donc e bɛ diɲɛ in kɔnɔ cogo min na e bɛ fɛ i ka bonya e bɛ fɛ i ka taabolo ka dɔn cogo min na e bɛ fɛ i ka bonya cogo min na e bɛ fɛ i ka yeta i ka bonya o kan cogo min na da la k'a fɔ ko fɛn wɛrɛw fana bɛ dugukolo in sanfɛ minnu tɛ hali mɔgɔw ye c'est pourquoi ne b'a fɔ ko i bɛɛ fɛn wɛrɛ bɛɛ mɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ donc il faut que e k'olu fana bonya o cogo de la quoi i m'a faamuya ka da kan k'a fɔ e nana dugukolo in sanfɛ yan i nana fɛn dɔw sɔrɔ yen wa siga t'a la i bɛ taa ka fɛn dɔw to yen quoi donc e nana fɛn minnu sɔrɔ yen e ma wusa n'olu ye o n'i y'a sɛgɛsɛgɛ e yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ labɔ sababu bɔlen don olu dɔ la o dɔ ye mun ye o ye yiri ye ni yiri tɛ fiɲɛ min n'an bɛ ka sama n'a fiɲɛ dilannen don n'a bɛ fɔ ko oxygène an t'o fiɲɛ in sɔrɔ ka sama ka ɲɛ o parce que yiri bɛ mun kɛ tilegan fɛ an bɛ gazi min labɔ n'o ye gazi jugu ye yiri b'o sama de o de bɛ ale balo ale bɛ gazi min fili n'a bɛ f'o ma ko oxygène n'o bɛ taa fara atmosphère ta kan anw fana b'o o gazi sama o ka ɲi anw ma donc su fɛ a b'o contraire kɛ tu vois donc yiri dun ka kɔrɔ ni anw ye dugukolo sanfɛ mɔgɔninfin na yiri sɔrɔ dugukolo kan donc est ce que ka wusa ni yiri ya non donc o bɛ cogo min na an bɛnbaw ye o de faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamaya filɛ je pense que résonance bɛ dɔ fɛ yen nɔ
Est-ce que ren kama ah ok ren kama kare kumu. Donc du coup an bemo ya famnya ka foko jaki ka nga gasi sigi ke ite ban mo la nga il faut que mo fene kana na fo kale ba ka haklina de ta ko sigi ikangwa. Donc an bemo kunya famnya ka fo ko ni mo munu fle ni nunu e burudame uye nu bora suraka jamana kan nu ka dina e suraka haklina de bula gafe mumu boloko damaka kumaro lu fa an bema ba do ko damaka te kuma mo fe. Parce qu'an bemo ye damaka ko notion do an ga mara kono san bayirika ka kon ni ma nunye an bemo ma deli ka fo mo siye folo ko mi fe mi dien do olu ere ta don jango ka fo ko lu ba nyefo u ta don ete fe mi do bo nyefo chukudi olu ko ka be hakili de kofe fe be hakili kofe te se ga nyefo kramgo ni o nyefo doro i yere soso. C'est comme si ka fo kibe sa kofe ko nyefo kwa mo shima deli ka sa folo ngata kana itse ka sa kofe ko nyefo ni o fodro ye fufo ibi gitare fo an bora rom na mo si to don mo si ta don mo fin bora rom na parce que ansi amanye franchier femi an la na o ma commencer fait donc be mo yo don quoi donc olu ko non ko olu te comment dirais-je anyini ga fo ko lu bo nyefo quoi mais olu be fe mun don no olu koniye olu ye wa olu ba don ni fembe no min kanga ila kanda on oye olu solomwe oye bemaudi donc o kama olu be bemaudi barikada ka bemaudi bonya ka bemaudi bonya ma sigi pour que on espoir mi me wala nga espoir ko kuma fo tout à l'heure parce que espoir mi me ni mon fimbo di aérement naturellement ka soro ima fenya fanyana ima famia donc ibna ye ka fo en fene be bemaudi nyoro nyini o kama. Parce que il y a un fo dien reste sigile no bemba nyini neka e mani tubabu kebe kuma ife karamgo siga fo itala ba bemba o de trofie aba fie alna be to kebe kuma ife naka donye aba bemba ka gafe sebenu de fie jamais de la vie to ke ta fie kale bekaka fona gara kelengele nuwe munu kono jele no mais tubabu mi me fait tubabu ya de ka sangrota tubabu ya de ka valoriser na be kuma ife be gafe munu fie siga fo itala bemba o de gafe o seme ateta farafin gafe fie quoi. Ni arabu kabe kuma ife siga fo etala arabu ke bemba uye gafe munu sebe abe kuma ore kan ko lu de fie iga to lu de kalan karamo siga fo etala bon on golofin ni on ne be kuma on ne be wali gafe wali fo wali ba wali bemo ka gafe wali bemo ka zirin wali bemo ka yetugo iba on farafun droni on e ban sigi ka olu solliciter c'est-à-dire ka olu fo ka ese kamande o marani olu e quoi. Bon ore be on ke domra la flie kwa kramo kundimena kadaka ni eide maradi arabu haklina siga fo itala alaba laba arabu ya de quoi bon na dungo kabeke arabu e fo kata fo ko min kala tina sega ke arabu e parce arabu bola le johnny parce arabu ya arabu ka tabia kono fima e johnny arabu ka gafe kono fima e johnny qur'ane kono fima e johnny adisa kono fima e johnny arabu ka zirun kono fima e johnny. Donc, moko munu kele no ke imagine ta ko représenter ko ke jonya ne ide mara ka to sra fe karamoko sika fu etale de me ke jondini parce que be tage arabu do de ka join obe chukomna arabu kunda obe te tubabu kunda fene moko ni de mara ni tubabu ya haklina sika fu etala be ta laban arabu tubabu ka jonya de la ima famia o exemple frappant mwe o exemple frappant ne re mi flega kuma ife bibi na chaman be bi aya ere soro tubabu jamana kan aya ere soro tubabu bolo barawla aya ere soro tubabu ka kanfo la aya ere soro tubabu ka jeye chokola kunjumena parce que en balma en fauna baw yan la mara o sira de ka donc en laban ye ode quoi est-ce que